Aw ni yanma bi ne ni maanaw ne ni astuce ye internet ka fasugu ka ca yɛrɛ de nga ni cogoya in de ye ne ja kosɛbɛ. Ale de bɛ taa tugu sosow la ani dimɔgɔw. Hali ni o yɛrɛ tɛ a bɛ nakasa tigɛ ka bɔ gabugu kɔnɔna na kosɛbɛ. Aw bisimila. Waasa ka soso kɛlɛla ni dimɔgɔ kɛlɛla in dilan an mago bɛ jɔ bɛnɛfundi la. Ni ye furanangala den naani tali an fɛ i b'i jija a ka kɛ kumaba ye waasa a ka se ka turu a la ka ɲɛ. Nemurukumuni den kelen hali n'a kɛra binkɛnɛnama ye baasi foyi t'a la. Ani buji den kelen ni buji kɔni bɛ se ka kɛ k'a caman yɛrɛ de kɛ koyi sabula an mago bɛ jɔ dɔɔnin dɔrɔn de la. An b'an ka nemurukumuni nunkunni tigɛ waasa a ka se ka sigi o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a tigɛ fila ye. Nga an ye fan min nunkun tigɛ ka bɔ a la i b'i jija o fan ka bonya ni fan dɔ in ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara tilenna kosɛbɛ. Fan min ka bon kosɛbɛ n'a bɛɛ ye min bɛ se ka sigi tan dɔ an b'o ta sisan k'an tɛgɛ turu o kɔnɔna na. An tɛgɛ denkɔni an b'a turu a kɔnɔna na waasa ka dingɛnin se ale kɔnɔna na sabula buji de bɛna sɔɔri o yɔrɔ la. I b'i jija a ka ɲɛ i bolo dɛ ɲani buji de b'a fɔ k'a bɛ pan ka bɔ a fɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a sen fo k'a ɲɛ an bɛna buji tigɛ tan dɔ. Ni buji min filɛ nin a bɛ se ka camanba de kɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an mago bɛ jɔ dɔɔnin dɔrɔn de la. Ni tɔ min filɛ nin an b'o bila kɛrɛfɛ n'a mago jɔra a la dɔrɔn an bɛ sin k'a tigɛ ten dɔ ka sɔrɔ k'a nun bɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na nin y'an kɛtɔ ye ka bɛnɛfunti de sɔɔri a la tan dɔ. Ala tan dɔ lama min dilantɔ filɛ nin an fɛ tan dɔ ka bɛnɛfunti turu nemurukumuni na maa dɔw b'a kɛ tan dɔ k'a sɔrɔ yɛrɛ u m'u yɛrɛ bila k'a fɔ k'u bɛ buji don a fɛ nga ne y'a bujilama in kɛ n yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko kolon dɛ. N'a sɔrɔla i bɛ denmisɛnmayɔrɔ la ne kɔni bɛ min f'i ye e k'i ta da nin dɔrɔn ma i kana n'a fɔ k'i bɛ taa tasuma mɛnɛ sokɔnɔna na walima i b'a don sokɔnɔna na fɔlɔ a ka sisi wuli kosɛbɛ sokɔnɔna na o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ sosow ka bɔ o kɔfɛ sisan i b'a fa a b'a da. Ne kɔni b'a préféré ten cogo la k'a fɔ ko n b'a mɛnɛnen to an kunna ka si sabula denmisɛnnin ko ma nɔgɔn wa tasuma ko fana ma nɔgɔn. Buji de don ne ni maanaw buji de don dɛ. Buji a n'an ka sosofagalan ninnu olu fana tasuma yanga tɛ kelen ye an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn buji tasuma yanga ka bon kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ye buji turu a kɔnɔna na ka ban nin y'a sanfɛla de dilantɔla y'an fɛ tan tɔ ale kɔni na wo tɛ bɔ ale kɔnɔna na dɛ an b'ale fan 14 bɛɛ lamini n'an ka bɛnɛfundi ye. I bɛ bɛnɛfundi ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N bɛ k'a fɔ n bɛ segin a kan tuguni ala tan dɔ lama maa camanba de ko sosow t'a fɛ. N'a kɛra ko tasuma ko man di ye dɔrɔn e k'i ta dan nin cogoya in ma i k'a bila sokɔnɔna na i k'i da ka sunɔgɔ a bɛ ta tugu soso la nga a bujilama in fana diyara ne ye de kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛnɛfunti kɛra ka fan 14 bɛɛ lamini an bɛna se an ka kalaw ma sisan an bɛ kala turu a la sigiyɔrɔma 4 ne ka kala in ye den 4 de an bɛ kala turu a la ka sɔrɔ k'a ta k'a curu bujima in da la.
Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛna dɛ. An bɛna a mɛnɛ sisan ka sɔrɔ k'a lajɛ a bɛna kɛ cogoya di an bolo. N ye alimɛti 1 caron n bɛ k'o kɛ k'a mɛnɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la i b'i janto dɛ sabula an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ furanankala de kɛlen don k'a minɛ. An b'an janto buji kana n'a fɔ k'a b'o yɔrɔ sɔrɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sisi ye wulili dabɔ. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn fɛnmisɛnnin dɔw bɛ to ka kɛ gabugu kɔnɔna na. Sosow tɛ wa dimɔgɔw fana tɛ a misɛnmaninw bɛ kɛ gabugu kɔnɔnaw na. Ne y'a dilan bi k'a to n ka gabugu kɔnɔna na miniti 30 bɔɲɔngo kɔfɛ ne y'a fa. Ne kɛlen k'a fa ne y'a ye ne ka gabugu kasa ja kosɛbɛ wa o fɛnmisɛnnin ninnu a ye ta tugu olu la kosɛbɛ. Sosow tɛ wa musiw fana tɛ n'o ye dimɔgɔw ye. Nin ye ɲɛ ka yelen bɛɛ de fa ka bɔ a kɔrɔla la. Nin ye buji de yelen ye tan dɔ. Ni video in jara aw ye aw ka na ɲinɛ ka j'aime k'a la k'a partager ka taa aw ni maanaw kun. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ sanfɛla in bɛɛ sisi ka sɔrɔ k'o sisi kasani wuli an y'a don so min kɔnɔna na.